la jarabiw la belebeleba dɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ o de ye don min bɛna na i ma n'i b'a min i tulo la walima i b'a ye i ɲɛ la i fa walima i ba a b'a la ka ɲɛnɛmaya fara ɲɔgɔnya don na don gɛlɛnman don maa b'a y'i ɲɛ la wagati min na i bamuso ni b'a la ka bin don na don gɛlɛnman don maa b'a min tulo la don min na i fa fatu la don na don gɛlɛnman don maa b'i fa ye wagati min na birikiw b'a la ka da sanfɛ bɔgɔw b'a la ka k'a sanfɛ don na don gɛlɛnman don maa b'i bamuso dalen fini jɛman kɔnɔ wagati min na alimamu bɛ ka wele ko kana seli a kan don na don gɛlɛnman don maa bɛ taa wagati min na ka taa i fa walima i ba ka sama ka bɔ kilasiw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi alakira fatulen kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam masiba tɛ yen min bɛ dencɛ sɔrɔ min bɛ denmuso sɔrɔ fana kɛra ni n'a ɲɔgɔn ye a filɛ nin ba fatula a filɛ nin ma fatula a tɛna ye ɲɛ la tuguni i segi ka kobaw sara la tuguni i segi ka kobaw considérer a la tuguni i se k'a la nisɔndiya tuguni kuma dɔ la i t'a y'i ɲɛ yɛrɛ la tuguni a visage bɛɛ bɛ taa a b'i ɲɛ kɔrɔ fo n'i ɲɛ tugu kosɛbɛ dɛ min b'a to visage bɛ segin cogo min na ka na ala ka jɔnw wallahi nin ye don na gɛlɛmanba ye don na gɛlɛmanba don min na maa ni bangebaga bɛ fara ɲɔgɔn ya k'a fɔ kunbɛn ɲɔgɔnya t'a kɔfɛ tuguni fana kɛra alikiyama